Jelen ni waati na ka yira la ka fɔ min ye kunnafoni gafe ni ye o waati sele ye donc ni waati na ni balimakɛ Amadu Tolo an y'o de fɔ fasiri kɛbaaw olu mana min fasiri min ye dɔgɔkun kɔnɔ ka daminɛ tɛnɛn ka taa bila jumadon na an n'a ɲɔgɔn sɔrɔ yan walasa ka se ko o walawala todunkan na walasa faamuyali o ka se ka sɔrɔ a la gafew an y'o de fɔ bakurubaya la an bɛ bakurubaya hakilinaw de ta walasa k'o di maaw ma nka ni maa min bɛ fɛ ka gafe yɛrɛ kɔnɔta bɛɛ dɔn a tolo i na wuli ka se gafe feerelaw ma k'i ka 60 bɔ gafe min ka di ye i na o ta i n'a fɔ tolo b'a kɛ sɔgɔma o sɔgɔma cogo min nka sɔgɔma o sɔgɔma tulo bɛ 500 560 bɔ walasa ka gafew o ka se ka sɔrɔ cogo min walasa limanaw olu ka se ka hakilinaw bakurubayaw k'o sɔrɔ donc o siratigɛ kɔnɔ nin ye an sigilen ye tuguni n y'a fɔ ye cogo min bi sɔgɔmada in na gafew kɔni bɛ an bolokɔrɔ yan an bɛ daminɛ indicateur de renouveau indépendant soir de Bamako fo ka taa info matin olu kɔni bɛ ne bolokɔrɔ Amadu Tolo n bɛ t'i fan fɛ yen bɛ fana ka tabali wasalen don sabula gafe olu yɛrɛ kelen bɛɛ i y'a fɔ Musa an bɛ foli kura kura an filɛbaaw n'an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen sa k'a fɔ ko laadala baro nin y'o kɛnɛ sigilen ye sa kunnafoni gafew o hukumu kɔnɔna la ni nin gafe dama dama b'e bolo sa ne b'a fɔ sɔgɔmada in na ne garisɛgɛ don bɛ gafe minnu na o ye faso ka gafe ba n'an ko a ma l'essor soir de Bamako a bɛ n bolo ni wagati m'an koron sa min ye nouvelle horizon ye n bɛ n da don a kɔnɔ kumaw la bi n'Ala sɔnna to ka gafe Tolo e ko gafe yɛrɛ tɛ fana ka gafe wa parce que gafe in ye maa k'i pa ko fila ni na maaya kɛ faso ka gafe maliyɛn bɛɛ ta don o yɛrɛ ka gafe ye parce que hali ni gafe kɛra kelen ne ko gafe kelen n'a kalan o t'o ye an b'i fɔ nin waati in na n y'o de fɔ misi kɔni mana fa cogo cogo n'a ka girin a t'i ɲɛsin sama ma k'a bɛ to o kɛlɛ o siratigɛ kɔnɔ bi sɔgɔmada in na an b'a daminɛ ni min ye n y'o de f'i ye o de ye min ye nin waati in na soir de Bamako wula min ye Laya Jara ye Laya Jarakɛ ale ye fasiri kɛ ka yira k'a fɔ min ye nin waati in na min ye banbaci walew k'olu kɛn bɛ ka wulikajɔ caman de boloda nin waati in na min ye Banjagara mara kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnya Kenje i bɛ Kenje dɔn wa? ma se yen bari n y'a tɔgɔ mɛn i ma se yen dɛ ayiwa n'i bɔra Banjagara dɔrɔn i bɛ silabilennin ta fo Kenje c'est à peu près à 47 km de Banjagara bon Tolo comme e tɛ yɔrɔ ninnu dɔn donc waati la fasiri kɛbaa y'a jira k'a fɔ ka kɛɲɛ ni olu ye kunnafoni min sɔrɔ ka bɔ maa dɔ yɔrɔ minnu bɛ Kenje localité la o y'a jira k'a fɔ min yɛrɛ jira i n'a fɔ kunun an y'a fɔ cogo min k'a fɔ banbaci walew u ni donsow kun karila ɲɔgɔn na min ye karidon ye nka ko banbaci maa ninnu nka ka kɛɲɛ ni donsow kɔni sera ko olu kɔni lasegin kɔ olu ma se ka o hakilina k'o sɔrɔ cogo min nka ko ma ta dɛ k'o tora yen de Tolo fo ka na kɛ kunun tɛnɛndon ko i n'a fɔ banbaci wale maa wɛrɛw nana an b'a fɔ maa renfort ka na fara o kan o ka sɔrɔ k'u ɲɛsin tuguni donsow ma ko o ɲɛsinnen donsow ma ko nin b'a f'i ye kiti barikala ɲɔgɔn na o ni donsow karila ɲɔgɔn na tuguni ko an bɛ se k'a fɔ kununmugu cikan ganna kosɛbɛ min ye Kenje mara ye wa ko tiɲɛniba kɛra ko sabula banbaciw olu tun y'u nin de da a kan cogo bɛɛ la walasa olu bɛ se ka min ye baganw olu bɛ se k'o cɛ cogo min k'i tunun n'o ye i n'a fɔ laadala ko o b'a kɛ cogo min ko o siratigɛ de kɔnɔ ko o ni donsow kɔni olu fana ko yan tɛ a b'an bɛɛ fa a bɛ sɔrɔ ka don ka baganw ta donc ko marifaci ganna kosɛbɛ kunun banbaci walew ani min ye donsow cɛ ko nin sifinnaka min bɛ yen k'a y'a jira k'a fɔ nin waati in na ko nin ye waati ye waati min bɛ se ka kɛ sababu ye min ye Mali finitigilakaw ye olu k'u ka pankuru ta walasa ka nin maa ninnu olu bɛɛ bɔnɛ o nin na donc ko o siratigɛ kɔnɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ nin jeune y'a jira k'a fɔ nin waati in na ale kɔni jigi wasiwasilen don kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni nin kɛlɛ min daminɛna nin waati in na banbaci wale mɔgɔw ani min ye terroriste ninnu ye minnu kɔni an bɛ se k'a fɔ bi na min banbaci wale ninnu olu kɛn bɛ ka dɛmɛba de sɔrɔ ka bɔ banbaci wale yɔrɔ wɛrɛw walasa k'i ɲɛsin Banjagara ma ko n'i ye jateminɛ kɛ nin ko in bɛɛ kɛra ka kɛɲɛ ni waati min an bɛ se k'a fɔ Mali finitigilakaw tɛ yen koyi ko min ye nin donso ninnu ye olu de kɛn bɛ bi na a dugu misɛnmaninw a sira misɛnninw olu de kɛn bɛ nin waati in na su ni tile k'i jɔ walasa ka se ka o dugu ninnu ko o kɔlɔsi n'i ye jateminɛ kɛ ko nin donso ninnu kɛn bɛ ka wulikajɔba de kɛ ko bi na walasa min ye sira misɛnmaninw y'a f'i ye cogo min ani dugu misɛnmaninw surtout Banjagara dugu kɔnɔna maaw an'u bolofɛnw o bɛ se ka lakana cogo min nka
ko a kɛmɛ ka kɛ waati kɔnɔ waati min an bɛ se k'a fɔ ni banbaci wale ninnu fana kɛmɛ ka wulikajɔ caman de kɛ walasa ka se ka dugu ŋanw ko se k'o don da fɛ da min t'u ta ye tolo o da ye jumɛn ye ko ka na walasa i ka se k'i bolonɔ don sɛbɛn na sɛbɛn bɛ kɛ sababu ye i bɛ zakati sara u ye walasa aw ka se ka to lafiya la cogo min ko o siratigɛ de kɔnɔ nin waati na ko ni jateminɛ kɛ Banyankala mara la bi bi in na an bɛ se k'a fɔ communauté min yɛrɛ bɛ yen minnu bɛ nin pression na o ye chrétiens ye sabula nin waati na o kɛn bɛ ka wulikajɔ kɛ o zone kɔnɔ walasa chrétiens soit i bɛ wari sara ou bien i bɛ tuubi ayiwa ko o wulikajɔ bɛ yen donc ko n'i ye jateminɛ kɛ ko nin waati na min ye Laya Jara ye a y'a jira k'a fɔ a ye kunnafoni sɔrɔ min bolo a y'a jira k'a fɔ bi bi in na min ye Banyankala région surtout an bɛ se k'a fɔ nin octobre kalo in na kɔni ko an bɛ se k'a fɔ ko nin ye ko kura daminɛnen ye tuguni Banyankala mara la min ye banbaci walew ye nin waati na ko o ni min ye donso ye olu kɔni karila yɔrɔ min an bɛ se k'a fɔ Mali finitigilakaw olu kɔni tɛ yen bi bi in na donc ko olu bɛ ka nin sɛbɛnni yɛrɛ kɛ waati min ko bilan officiel kɔni ma di ni kɛlɛ in na donso ninnu ka ko fana bilan tɛ se ka yala o armée tɛ jango k'a fɔ mɔgɔ bɛ yen min bɛ kuma lase kɛ k'a fɔ an ye nin kɛ donc ko nin waati in na kɔni min tiɲɛni minnu kɛra su min bɔra ko hali bi ko bi bi in na an bɛ se k'a fɔ bilan ma di o ma nin ko in kan ni kun ye fasiri ye min kɛra bi sɔgɔmada in na ka bɔ Laya Jara yɔrɔ. ni Laya Jara kumana o kan an b'an ɲɛsin nin waati in na faso ka gafe ma kɛ lesor da bɛ min ye samiyaji min ni an b'o kɔnɔ lesor da bɛ o wulikajɔ la ko u y'a yira sa k'a fɔ ko samiyaji o buna ko okumu kɔnɔna ko a kɛn bɛ jɔrɔna ko belebeleba ye an bɛ don min na i ko bi ka kɛɲɛ ni lesor maaw ka fɔli sa min ye Baba Bɛ Kulubali ye ale ka fasiri do sɔgɔmada in na lesor kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko min ye ɲinan samiyaji okumu kɔnɔna k'a k'u yira la min ye Mali météo maaw fɛ sa k'a fɔ ko ji ko ale bɛna caya kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la ko bari k'an bɛ don min na i ko bi sa ko n'i y'a jateminɛ ko min ye seuil d'alerte critique ye sa ko a bɛ n'a fɔ ko a waati ko a tɛmɛna o yɛrɛ kan koyi ko min ye jiko tagabolo ye san 1967 n'an ko 1967 ko ji ye nali min kɛ sa k'an bɛ don min na i ko bi ji hakɛ dɔnnibagaw ka ɲɛfɔli la a ɲinibagaw ka ɲɛfɔli la sa ko a tɛmɛna o ta kan ɲɛfɔli kɔnɔna la a bɛ lesor kɔnɔ bi bɔli don u y'a yira sa k'a fɔ ko an bɛ don min na i ko bi sa ko a tɛmɛna hakililajigin kan k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la baaraw n'u tagabolo kɔnɔna la jiko ale bunaku kan ni o ye sanji ye a y'a yira k'a fɔ Baba ka ɲɛfɔli la sa ko min ye fleuve Niger fanfɛla la sa kɛrɛnkɛrɛnnen la dugu dɔw tɔgɔ bɛ fɔlen a bolo yan nɔ ko min ye Banikɔrɔ ye ko ka na se min ye Gurubasi fo ka na se min ye Faleme kɔnɔnaw ka na se min ye Kɛnyɔrɔba fanfɛlaw Selenge Sanankɔrɔba Kulukoro Segu Masina Dire kana se Ansongo fanfɛlaw ma ko min ye fleuve Niger fanfɛlaw la ko ji ko a bunaku a barika bonyanen don fo k'a fɔ k'a barika bonyanen don ko san 1967 n'an ko 1967 ko nin ɲɔgɔn waleyaw ko olu nana bari ko a barika ma bonya ka se i n'a fɔ ɲinanta in bolofara bɛ tagabolo min kɔnɔna la fɔlɔ a y'a yira sa a ka ɲɛfɔli la ko min ye Mali météo maaw ka ɲɛfɔli ye sa k'a bɛna fɔ ko gɔri bɛ se ka turu a kan kaban koyi ko k'a sababuya kɛ ko u y'a yira sa k'a fɔ ko samiya tagabolo kɔnɔna la jiko bunaku kan ko min ye 120 degré ko a bɛna se o fanfɛlaw ma ko bari k'an bɛ don min na i ko bi sa ko moyenne ko o sera min ye 200 yɛrɛ ma koyi Baba ka ɲɛfɔli la a y'a yira k'a fɔ ko nin wulikajɔ bɛɛ lajɛlen okumu kɔnɔ sa ko hakililajigin de don min ye maa minnu ni olu sigin bɛ jida kɛrɛfɛla ninnu ma hali maa minnu tɛ jida kɛrɛfɛlaw la kɛ ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la ko k'a sababuya kɛ min ye Mali météo maaw ye ko halisa u n'u ka ɲɛfɔliw kɔnɔna la ko u y'a yira k'a fɔ ko ji tɔba ko a bɛ kɔ o tagabolo kelen kɔnɔ ko n'i ye Segu mara jateminɛ an bɛ don min na i ko bi kana se san fanfɛlaw ma jɛnɛ fanfɛ min ye Mopti mara kɔnɔna ko ji bɛ nalen nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Tombouctou ko o tɛ to kɔrɔ cogo bɛɛ lajɛlen na sa ɲɛfɔliw la Baba ka ɲɛfɔli la dɔrɔn kumakan surunya la min ye Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen sa k'a bɛna fɔ ko samiyaji tagabolo kɔnɔ sa ko ji ko a barika bonyan bɛɛ ɲinan fo k'a fɔ k'a barika bonyan bɛɛ wa ko a tɔba ko o bɛ kɔ ko min ye baraji min ni o bɛ Selenge mara kɔnɔna la ko tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ko ni maa minnu bɛ yen fanfɛlaw la sa Baba ka ɲɛfɔli la ko olu ka jateminɛ kɛ a bɛ lesor kɔnɔ bi k'u ɲɛ b'a la k'a fɔ ko ji ko a fanga yɛlɛnna kosɛbɛ ka ɲɛsin min ye baraji yɛrɛ ale tagabolo ma ko bɛ maa yamaruya sa ka gɔri turu min ye Mali météo maaw u ka baara tagabolo an'u ka kuma fɔlenw kan
ko ay kuma tenku ma dɔ la ni o ye Dr Abdramane Sila ye ko Dr Abdramane Sila ale bɛ ji ko bunaku kan a b'a ɲɛdɔn kosɛbɛ ko a ko inondation ni o ye ji ka tiɲɛli minnu ni olu bɛ kɛla waati ni waati ko ni ye an ka jamanaw jateminɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko Mali kelen tɛ koyi min ye Guinée jamana ka na se Côte d'Ivoire jamana fo ka na se Mali jamana ma ko n'i y'a jateminɛ min ye inondation ko tagabolo ye k'a bɛ waati jan bɔ nin waleya ninnu tun bɛ fɔli ko bari tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la hydraulique siraw fɛ ji ko bunaku kan sa ko jamanaw kɔnɔna la fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigilen don sen kan ko bari a tɛ taa min kɔ sa ko a bɛ kɛ o ye koyi o ti dɔ wɛrɛ min ye jiw ye ko a tɛna jɔ cogo si la nin waati kɔnɔna la ko maaw de ka fɛɛrɛ ɲini u yɛrɛ la tagabolow bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa yaasa ji a kana se tiɲɛli a hakɛ kana bonya ka tɛmɛ nin waleya ninnu kan Baba B Kulubali ale ka ɲɛfɔli la lesɔri kɔnɔ a y'a yira sa a ka fasiri don ko min ye a ka ɲiniliw bɛɛ lajɛlen sa ko a taara tɛnku a kan k'a ye k'a fɔ ko wulikajɔ caman bɛ ji ko bunaku kan minnu kɔnɔna la kaban ko ji ko a ye tiɲɛli dɔw kɛ kaban koyi ko o tiɲɛli minnu ni olu kɛra ko n'i ko i b'i da lase a bɛɛ lajɛlen ma sa ko a cayara kaban fo k'a fɔ k'a cayara ko bari min kɔni bɛ yen ni maa bɛ se ka gɔri turu o kan ko Mali météo maaw ka ɲɛfɔli la min ye ji ko dɔnbaw olu ka ɲɛfɔli la ko sanji ye a tɔba bɛ yen nɔ Musa bɛɛ lajɛlen k'i hakili to o wulikajɔw la su fara tile kan an ka baara kɛ ni o ye yaasa tiɲɛli minnu ni olu kɛra kaban dɔ wɛrɛ kana fara o kan Baba B Kulubali ale ka fasiri don a bɛ lesɔri kɔnɔna la bi bɔli an bɛ Baba B Kulubali fo n y'o de f'i ye n ko sɛgɛ ka sɛden ta o ye laadalako ye nka ka ta ka sigi sɛ kulukulu sanfɛ k'o dun a tigɛra sɛtigi la donc o siratigɛ kɔnɔ nin waati na hali bi an bɛ continuer ni gafe ye min ye Suwate Bamako ye Isufu Konate ale y'a yira k'a fɔ i n'a fɔ don tɛmɛna an y'a yira k'a fɔ min ye professeur Etienne Fa Kaba Sisoko ye ale kɔni lamɛnna kunu octobre kalo min ye a ka délivrer ko a bilala octobre kalo tile 14 nata sabula kunu ko ale kɔni taara min ye coup d'appel ye ni n'a fɔ an y'a fɔ cogo min kunu tɛnɛndon octobre kalo tile 7 san 2024 coup d'appel la ko min ye jateminɛ kɛ ko a kun datugura san 2 kaso ni ye jateminɛ kɛ ko san 1 o juru tun bɛ don a la san 1 a tun kan k'o kɛ sabula ko jalakɛla min kun bɛnnen bɛ a kan o ye n y'a f'i ye kunu cogo min atteinte au crédit de l'État injure diffamation diffusion de fausses nouvelles ani nature à troubler la paix publique donc ni ye jateminɛ kɛ ko a y'o kɛ k'a kɛ ni a ka gafe a ye gafe min sɛbɛn a laban e ko tolo ninnu ka jamana yɛrɛ ka juru tɛna ban wa donc o siratigɛ kɔnɔ min ye fasiri kɛla ye a y'a yira k'a fɔ min ye Etienne Fa Kaba Sisoko ye ale min ye conseil kɔrɔ présidence la ani primature la ko ale kɔni ko ale ye min ye jamana marabaw olu ka sanpɛrɛn ko ka jigin a yɛrɛ kan koyi ko ka kɛɲɛ ni nin waati na a ye gafe dɔw bila sen kan gafe min a bɛ min ye jamana marabaw ko olu kɔni sɛbɛkɔrɔya sɛbɛkɔrɔ critiquer min ye k'o kɔrɔfɔ o kɔnɔ livre min kɔnɔ ko ni ye jateminɛ kɛ ko a bɛ kuma minnu fɔ a la o ye jamana maraw bɛ propagande min na depuis an bɛ se k'a fɔ kabini 18 août kabini coup d'état waati ka na sisan o bɛ ŋanamunaka ninnu na min ye kunnafoni sira fɛ n ko o siratigɛ kɔnɔ ko a y'a yira fana k'a fɔ o kɛn bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali min bila sen na min ye ni autorité militaire ye walasa ka se ka o ni min ye communauté internationale yɛrɛ o ko don ɲɔgɔn na donc o siratigɛ kɔnɔ ko nin ko in min ni gafe min bilala sen na fasiri kɛba y'a yira cogo min ko o kɛra sababu ye nin waati in na walasa ka se k'ale kɔni bila bɛrɛ la mais min ye a ka soronadonbaw ye min ye sorolabaw ye ko olu y'a yira k'a fɔ nin baara bɛɛ kɛn bɛ walasa a ka se k'a daminɛ cogo min a kana kuma bilen donc o siratigɛ de kɔnɔ ko donc ni jateminɛ kɛ a minɛna ka bila bɛrɛ kɔnɔ non seulement olu kɔni kun y'a ɲini walasa a ka fiɲɛbɔda ka d'a ma yanni kiri cɛ nka ko min ye kiri tigɛbaw ye olu y'u ko ɲɛti k'a bɛ to yen donc o siratigɛ kɔnɔ ko Etienne Fa Kaba ko juge ɲɛkɔrɔ ko a y'a yira juge la k'a fɔ nin waati in na ale yɛrɛ kɔni man kɛnɛ koyi ani kɛnɛma tɛ kosɛbɛ wa ni ye jateminɛ fana kɛ ko a b'a ko diabète de b'o o la wa fana ko ni ye jateminɛ fana kɛ ko a y'a yira k'a fɔ min ye denmisɛnnin 3 ye den 3 ko o b'a ale bolo wa ko a tɛ mɛn min ye kalanta ko o bɛna kɛ donc ko kalanta bɛna daminɛ sisan donc ko fana a b'a ɲini fana k'a yira k'a fɔ nin waati in na ale ye école karamɔgɔ ye koyi sanfɛ karamɔgɔ de don ale bɛ fɛ ka sigi université la walasa ka se ka taa kalan dɔnniya k'o di min ye a ka kalandenw ma ko o siratigɛ de kɔnɔ ministère public ale kɔni y'a yira k'a fɔ ɲɛti ni bilali min kuma fɔra ale ma jɛn n'a ye donc
ko ni ye jateminɛ kɛ olu yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko a ye min sɛbɛn a ka gafew yɛrɛ kɔnɔ ko ni ye jateminɛ tɛ yɛrɛ kɛ ko ni kɔni ye nɛni yɛrɛ de ye walasa ka ɲɛsin jamana marabaaw ma donc a ye min ye liberté provisoire min ɲini ko min ye non k'a fɔra ko non ɲɛti k'a tɛ d'a ma a bɛ to bɛrɛ la yanni comme kiri kɛra kunun yanni octobre min ye octobre kalo tile 14 donc o bɛ bɛn tɛnɛndon ma ko donc yanni jaabi ka bɔ ko donc min ye fasiri kɛba ye a y'a yira k'a fɔ Etienne Fakara Sisoko ko ale ka minɛni ko hakili jiginna ko kabini a minɛna ko a tɛmɛna min ye kasoba caman fɛ koyi ni ye jateminɛ kɛ a tɛmɛna min ye Joyila fɛ k'a bɔ yen ka sɔrɔ ka na Kɛɲɔrɔba fɛ donc ko nin bɛɛ ye kasobɔ ye a tɛmɛna minnu fɛ kabini a minɛnen ka na bi Isu Konate nin ye ale ka fasiri ka bɔ bi Soir de Bamako o ka bɔli la. Kosɛbɛ ni bɔra Soir de Bamako kɔnɔ nin waati in na an bɛ to kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale la an y'a yira a y'a yira k'a fɔ ko Tombouctou mara kɔnɔna la sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko min ye maajuguw ka wulikajɔ n'o ye banbagacimaw ye sa ko o ɲɛsinna ka ɲɛsin min ye aéroport belebeleba ma aéroport min ni o bɛ Tombouctou mara yɛrɛ kɔnɔna la koyi Laya Jara ale ka fasiri don a y'a yira k'a fɔ ko kari tɛmɛnen ko min ye groupe armé terroriste ye ko olu ye wulikajɔ belebeleba sabati min ye Tombouctou mara kɔnɔna la koyi k'u ka wulikajɔ in kun tɛ dɔwɛrɛ ka militaire min ko ni o bɛ Tombouctou mara kɔnɔna la sa ani dugu yɛrɛ cɛ ko o ma surunya fanfɛla la kɛrɛnkɛrɛnnenya aéroport fanfɛ sa ko ka wulikajɔ k'o sabati yen nɔ baara in ko a kɛra kari tɛmɛnen octobre kalo o tile 7 tɛmɛnen kɔnɔna la sa ko ka ɲɛsin min ye bɛr fanfɛla la ko min ye maajuguw ye sa ko u ka nin wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa ko explosif ni o ye mugujugu ye sa o dɔ de tun b'u bolo ko u cunna ka jigin o waleyaw de ye ka ɲɛsin min ye Mali finitigiw olu ka kan ma aéroport masurunya la Tombouctou min ye fasiri kɛba ye sa n'o ye Laya Jara ye a y'a yira k'a fɔ ko min ye Mali finitigiw ye ko olu ma to sigilen sa ko hali ni k'a sɔrɔ ko frappe in a k'u bɛ laɲinini cogoya min na sa ko a ma se ka sabati cogo si la ko k'a sababuya kɛ min ye Mali finitigiw ye k'u bɔlen nin waleya ninnu kalama sa ko u fana y'u bila u fila n'u dɛbɛ la min ye drone ko tagabolo kɔnɔna ye sa n'o ye pankuru sira dɔ ye kɛlɛ siraw fɛ k'u ka fɛɛrɛ ɲini o tagabolow kɔnɔna la f'u ka fɛɛrɛ ɲini waleya wɛrɛw kɔnɔ waleya minnu kɔnɔna la sa ko n'u sera ka maajuguw ka olu dankari u la u ka baaraw bɛɛ lajɛlen o ka to kisɛ la a ma se ka kɛ cogo si la ko min ye nin mugujugu ci kɔni ye maajuguw fɛ waati ni waati Laya Jara ka ɲɛfɔli la sa a y'a yira k'a fɔ waati ni waati ko u bɛ nin ŋaniya ninnu boloda bari k'a boloda ka ɲɛsin min ye Tombouctou ale aéroport ma sa ko wulikajɔ don wulikajɔ min ni maa kan ka k'i hakili to a la waati bɛɛ lajɛlen na i n'a fɔ Laya Jara a da b'a la cogoya minnu na bi bɔli la min ye Soir de Bamako kɔnɔ fasiri Laya Jara ka fasiri don ka bɔ Soir de Bamako kɔnɔ bi bɔli an bɛ Laya Jara fɔ ale bi sabula Jarakɛ a bɛ sɛbɛnni kɛ kosɛbɛ nin waati in kɔnɔ n m'o f'i ye tolo n ko kunu n ko n'i ye ɲɛmɛrɛ ye ka ba tigɛ a bɛ minɛn sogole cɛ la n'o tɛ n'i y'a bila ji kan ani jɛgɛw n'a bɔ ɲɔgɔn na o siratigɛ kɔnɔ nin waati in na min ye aw b'a ka sigi fɔba ye ko bi bi in na ko maaw kɔni wulilen bɛ walasa ko ale ka bɔli CNT la olu bɛ k'a laɲini laɲini mun ye ko n'i ye jateminɛ kɛ ko min ye la présidente de l'association ASPAM ko Binta Jean Bitar ko ale kɔni ye CNT min ye conseil national de transition o président ko a dama kasi o la koyi ko walasa min ye Abubakar Sigi Fɔnba ale min bɛ CNT kɔnɔ ko o bɛ se ka bɔ CNT kɔnɔ cogo min ko ka kɛɲɛ a ye kuma dɔw fɔ kuma minnu bɛ se ka kɛ sababu ye walasa ka se ka olu ka communauté min ye olu ka communauté k'o bila ɲɔgɔn na walasa ka se ka sigi yɛrɛ gɛlɛya ni ɲɔgɔn cɛ ko n'i ye jateminɛ kɛ ko nin waati in na ko ye pétition fana dɔ bila min ye réseaux sociaux sanfɛ ko n'i ye jateminɛ kɛ pétition bi bi in na ko o ye à peu près 400 signatures ko o sɔrɔla k'o joint walasa ko Abubakar Sigi Fɔnba ko ale kɔni sɔrɔlen nɛgɛjuru sira la k'ale y'a yira k'a fɔ ko kuma min kɛ bɛ k'ale sɛgɛrɛ ko tiɲɛ t'a la k'ale m'o fɔ dɛ ko ale ma deli ka ɲɛsin min ye Sonɛgɛw ma walasa ko olu attaquer o siratigɛ kɔnɔ min ye fasiri kɛba ye MBS a y'a yira k'a fɔ ko Abubakar Sigi Fɔnba y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni ale y'a kama bɔ de koyi k'a ka jɔrɔna ko de bila sen kan ka yira k'a fɔ Faransi bɛ k'i bolo don min ye k'a biri journée mondiale international des langues min ye journée min ye don kɛrɛnkɛrɛn min sigilen bɛ kanw kunna ko k'i biri o kunna walasa ka se ka don min ye Abubakar Sigi Fɔnba ye ale bi a b'a yira k'ale min ye commission de santé et développement social du CNT
a y'a jira k'a fɔ nin waati na ko ale ka ŋaniya kun tɛ walasa ka a ɲɛsin min ye sɔnɛkɛw ma koyi ko ayi k'o tɛ ko nka ko n'i ye jateminɛ kɛ ko an ni Faransi bɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min nin waati na ko an bɛ se k'a fɔ ko an k'an k'an janto a yɛrɛ la ko nin waati na ko ko Faransi yɛrɛ ka jigi laban ye min ye walasa ka se ka Mali k'o dafiri ko a bɛ k'o de ɲini walasa a ka se ka don yɔrɔ sɔrɔ et puis ko n'i ye jateminɛ kɛ ko min ye solenkɛw ye olu kɔni ye couche min ye kɔni an bɛ se k'a fɔ diaspora la surtout Faransi mɔgɔ min de don olu ka ca yen kosɛbɛ donc ko a bɛ se ka kɛ Faransi b'i bolo don ninnu kɔrɔ walasa min ye kanko ye ka to o kɔnɔ walasa ka se ka u ka laɲini k'o sɔrɔ Mali kɔnɔ ko min ye Aboubacar Fɔnba a y'a jira fana k'a fɔ nin waati na min ye jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se k'a fɔ conflit intercommunautaire ko min ye Faransi a bɛ deli ka nin baara ninnu kɛ donc ale ka baara kun tɛ walasa ka ɲɛsin sɔnnikɛw ma k'a fɔ ko a bɛ ko ta walasa k'o ɲɛsiri ale yɛrɛ kɔni b'a dɔn nin waati na ko min ye Tuareg ye olu kɔni bi na fana olu fana patriote dɔw kɔni bɛ yen o ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye jateminɛ fana kɛ ko n'i ye jateminɛ fana kɛ min ye fulaw ani dɔgɔnɔw ye ko nin kan ka hakili di maaw ma sabula Faransi ye nin baara bɛɛ kɛ walasa ka se ka communauté k'olu bila ɲɔgɔn na pour que a sago ye min a ka se k'o sɔrɔ a y'o kuma fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ septembre kalo tile 25 tɛmɛnen ko o kɔni an bɛ se k'a fɔ o kɛra célébration de la journée première édition de la journée mondiale de langue soninké min ye UNESCO siège la donc ko min ye Paris ko thème kun ye min ye soninké l'ère du numérique c'est-à-dire soninké kan ani languta machine bɔlɔlɔsira ni fɛn kura minnu bɛ yen nin waati na ko o kɛra o ye ni MBS ye ale ka fasiri ye bi sɔgɔmada in na ka bɔ l'indépendant kɔnɔ toro i bonya b'a la sabula ne b'a la farikolo ɲɛnajɛ o ka di ye kojugu o b'i bolo nin waati in na n ye waati to i bolo waati b'an kɔ la n bɛ ɲɛsin min ye l'essor ma kɛ l'essor ale ye kibaruya bɔ ka bin ko ye a y'a yira sa k'a fɔ ko kununko min ye confédération africaine de football ni o ye CAF ye sa ko olu ye cɛbɔw ka olu sugandi min ye farafinna bun kan tɔn kunda min ye compétition africaine des clubs ye ni min ye CAFu coupe CAFu ale ni min ye ligue des champions d'Afrique ye o hokumu kɔnɔna la sa waati b'an kɔ la min ye Mali kɔni ka cɛbɔ filaw ye sa Joliba AC Ligue des Champions na ale ni Stade Malien k'u bɛɛ lajɛlen ni maa minnu bɛna bɛn sa u bɛɛ lajɛlen bɔra o kalama kununko jeliba fan fɛ sa ko min ye Pyramide d'Égypte ka bɔ Égypte jamana kɔnɔ Espérance Sportive ka bɔ Tunisie fo ka na se Sagrada Esperanza ma ka bɔ Angola olu ni jeliba de bɛ masaranka sɔ kɛ ta la match poule kɔnɔna la tagali ni seginni okumu kɔnɔ Ligue des Champions taabolo la ko min ye Stade Malien sa min ye coupe CAF o taabolo la ko ale ni Renaissance Sportive de Berkane ka bɔ Maroc ani min ye Stellenbosch ka bɔ Afrique du Sud kana se min ye CD Luanda Sulma ka bɔ Angola Stade Malien ni olu bɛ masaranka sɔ kɛ ta la min ɲɛmaa bɛ ɲinina nin kɔnɔna la n'i y'a jateminɛ dɔrɔn kumakan suguya la Musa min ye tɔn minnu ni olu tɔgɔ fɔlen filɛ Stade Malien ale ni Joliba n'u sera ka bɔ groupe kɔnɔna la ka kɛ fɔlɔ walima filanan ye u bɛ se ka taa ɲɛ kosɛbɛ kosɛbɛ a bɛ fisaya Mali dolantan ma kosɛbɛ kosɛbɛ bari sabanan ale ni naaninan olu bɛ buru ni phase kɔnɔna la an b'a fɔ Ala ka an n'o cɛ janya. Ami ala ka n'u cɛ janya i bɔra k'a fɔ waati b'an kɔ la donc waati min tora n'i ma fili o bɛ se ka nin laban nin gafe laban an bɛ se k'o fɔ n'o de fɔ n ko maa perese jugu Ala fɛ o de bɛ na ni gajɔ ye bɛɛ b'a dɔn ni su kora suma kɔnɔna sɔrɔ o siratigɛ kɔnɔ nin waati na a yirala k'a fɔ min ye nin waati na sirabanga kasara min ye Fana sira kan tuguni koyi maa 8 o bɔnɛna o nin na maa 19 olu kɔni bibi na ko olu kɔni joginnen bɛ mi ko in bɛɛ kɛra yɔrɔ jumɛn o de ye Tengolo ye Cercle de Fana kɔnɔ Fana tuguni an y'a ye kɔsa in na tolo Fana kasaraba kɛra procureur yɛrɛ bɔra ka kangarima da kɛ e ko procureur ka kangarida lamɛnna wa ko n'i ye jateminɛ kɛ ko nin waati na compagnie fila min ye Erzana Transport ye ale kun bɔlen bɛ Fana k'i ɲɛsin Bamako ma ani société wɛrɛ min ye Daw Transport ye o fana kun bɛ ka circuler sens dɔ in fɛ n'a fɔ ka bɔ Bamako ka taa Fana donc ko n'i ye jateminɛ kɛ ko o kɛra kasara ye kasara min kɛra maa 8 o kɔni bɔnɛna o nin na maa 19 ko olu kɔni joginnen bɛ nin waati in na ko min ye ministre min ɲɛsinnen bɛ sira ma ani an bɛ se k'a fɔ ministre des transports des infrastructures ko o fana y'a jira k'a fɔ
ni accident kɛra kunun tɛnɛndon min ye an bɛ se ka fɔ ɲɛgɛn ɲɛ 10 mana gosi waati min a kɛra dugu min kɔnɔ dugu min na o de ye Laminabugu ko n'i ye jateminɛ kɛ o kɔni o ni fana ni Tengele commune o ye kilo 3 bonyaku la ko n'i ye jateminɛ kɛ a bɛ cercle min kɔnɔ o de ye Fana ye mais a kɛra min ye sira min kan o ye national 6 an ko RN6 ko n'i ye jateminɛ kɛ ko n bɛ se ka fɔ tiɲɛni kɔni barika bonyana sabula tiɲɛni min ye dégâts matériels ye ko o bonyana ko n'i ye jateminɛ kɛ ko min ye victime ye ko olu bɛɛ kɔni taara nin waati na ka ɲɛsin centre de référence de Fana ma agent de protection civile fɛ ko nka nin bɛɛ la ko enquête dɔ dayɛlɛla walasa ko min kɛra sababu ye ka se ka nin kasara nin kɛ ko o bɛ se k'a dɔn cogo min ko o dayɛlɛ bɛ ministre fɛ nka tolo an y'o de fɔ sanga ni waati anw de bɛ enquête dayɛlɛ enquête tɛ ban accident tɛ jɔ précaution tɛ ta donc nin ye ko ye min kɔni nin waati in na o kan ka se ka jɔ cogo min donc hali bi an bɛ taa min ye Yusu Kamara ye nin waati in na ale fana bɛ mɔgɔ min kan yan i b'o dɔn wa o ye Isa Kaonji min ye koyi indépendant don i b'a dɔn a bɛ min na a y'a jira k'a fɔ Isa Kaonji ko ale kɔni kumana min ye école ta min bɔra ma a y'a ka nisɔndiya jira a ko min ye ministre ye ale yɛrɛ fɛ de kan ka gɛn de ka bɔ gouvernement kɔnɔ Yusu Kamara a y'a jira k'a fɔ min ye école ta ye bɛɛ b'a dɔn k'a kun kan ka taa min ye mardi don octobre kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen ko o min ye école ta ye o kun kan ka kɛ nka ko a bɔra ma ka bila novembre kalo tile 4 ma min ye gouvernement fɛ ko an bɛ se k'a fɔ ni décision min kɔni taara a kɛra sababu ye walasa maa caman k'i yɛrɛ ɲininka ko caman na koyi surtout n'i ye jateminɛ kɛ politique mɔgɔ caman dɔw bɛ yen ko o de ye min ye ka président accepté faso ka wele Isa Kaonji ale kɔni ni min ye vidéo dɔ kɔnɔ ale kɔni m'a ka nisɔngoya jira koyi wa a m'a majigin fiyewu ka kɛɲɛ ni gouvernement ka nin décision ye a y'a ni ko min ye nin leader politique ye a y'a jira k'a fɔ ale kɔni vraiment a b'i yɛrɛ ɲininka ko caman na min ye gouvernement ye ka ɲɛsin ni ko minnu min bɛ yen ko minnu tɛ se ka kunbɛn surtout contexte min kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn jamana bɛ fɛn gɛlɛya minnu kɔnɔ nin na ko min ye ancien vice président du CNT ye ale kɔni nin waati in na min ye a ka nisɔngoya a kɔni y'o yira dɛ ka yira k'a fɔ ni décision tardive min taara ale kɔni fɛ nin waati in na ko nin gouvernement kan ka leçon bɛɛ tirer nin ko in na wa fana ko ka yira k'a fɔ report min kɛra contexte min kɔnɔ surtout inondation kun bɛ ka jamana gosi ko nin waati in na a kun bɛ min ye gouvernement obligé ka min ye décret d'état catastrophe naturelle k'o bila sen kan ko o bɛɛ kun bɛ walasa k'a fɔ ŋunumunu kun bɛ k'a fɔ min ye école ta ye ko o kun tɛna kɛ ko nka a n'a bɛɛ la ta a kun yira k'a fɔ min ye nin waati in na ministre y'a jira k'a fɔ 1er octobre kɔni a tɛ bɔ a ma ko nka ko sur base d'assurance min ye k'a jira k'a fɔ danaya jira ministre la k'a fɔ ko bɛɛ bɛna sigi sen kan octobre kalo tile fɔlɔ ko min ye denmansaw ye olu ye bisibasa caman kɛ walasa ka se ka na nin ko in sigi sen kan ko bɛɛ n'a ta ko nin ko in nana bɔ a ma tan tolo ko ministre in kan ka kasa ko n'i ye jateminɛ kɛ ko tolo aw ma bonya nin ko in na o jamana min kɔnɔ komi ale yɛrɛ bɛ deli k'a fɔ marifa bɛ maaw bolo o b'u sago kɛ maa tɛ se ka kuma o t'a ka kuma ye ko ni kumana ko b'i lajaba o b'i bila ka taa yen fɛ k'i bɔ i ka denbaya kɔrɔ ko donc i bɛ kuma i b'i tɔ to a bɛ indépendant kɔnɔ bi sa kɔni ka bɔli kuma don ka kuma don donc nin waati in na tolo n'i ma fili waati min dira ma o waati kɔni sera donc an bɛ mɔgɔw kɔni fo nin waati in na fɛn fɛn bɛ an lamɛn nin waati in na n'i ye jateminɛ kɛ an y'o de fɔ nin ye bakuruba an sera ka min sɔrɔ ka di o ma donc nin waati in na waati min sumana ka d'a ma ɲɛmaaw fɛ o waati sera foli bɛ bɛɛ ye min ye résidente de nin waati in na Musa Hayidara sabula i ye dɔlɔnta daminɛ a m'a fɔ waati sera an donna politique mɔgɔw a bɛ ka fɔ min ko waati sera yan donc an b'ale fana fo ka waleɲuman dɔn Isu Sangare ale sera an b'ale fo Sali Wederago Augustin an b'olu fana fo Lamine Cɛganakuntigi foli b'o ye min ye Dirisa Kamara ye an b'ale fana fo o y'an ka doyen nin waati in na a bɛ
réception na foli belebeleba b'a ye min acteur Aliou Maïga baara bɛɛ tara ka min bɛ waati suma ka d'a ma an b'o fɔ nka an y'o de fɔ an tɛ bɔ n'a y'a sɔrɔ maa min bɛ wari d'a ma an ma se ka gafew san an b'o fɔ n y'o de f'i ye n ko i bɛ joli sɔn ko fila n'i ma sɔn ko a kan ka di i b'a sɔn de ko a ka taga bɔ i da la donc an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka fɔ ni Boubacar Traoré grand bɛ ne t'ale fo radio fan fɛ ne t'ale fo ale bɛ ka ne dalakɔrɔ ka sɔrɔ ale yɛrɛ fana ka d'accord n y'a bila d'accord n y'a bila donc an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Musa Haidara ale ko waati sera waati min dira ma donc an bɛ bi taa bila yan ka fɔ aw kan bɛn sini fasiri kɛbaaw mana min fasiri an n'a ɲɔgɔn sɛgɛn k'o walawala.